Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔn jati Amadu El Konare k'a dɔn tile bara ka yanga kosɛbɛ i k'a dɔn dajuw bɛ ɲini ka ba da kɔnɔ pewu Amadu El Konare k'a dɔn hakili yɛrɛ bɛ ɲini ka dibi mun n'a tabɛ min ye sun ye i k'a dɔn limaniya don a bɛ kɛ sun i k'a dɔn a bɛ hadamaden gɛrɛ Ala la Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'a ma Amadu El Konare a musaka ko Ala ma nɔgɔyara Amadu El Konare i k'a dɔn ayiwa min ye laada ye Bamakɔ o ye sukaro ye maa ma ni wele u ko na sukaro minɛ maa ma ni wele u ko na sukaro minɛ a tɛ sukaro in ka wari ye sa fɛn dɔ de bɛ k'a wari tɛ sɔrɔ ni maa caman y'i wele na sukaro minɛ i b'i jɔnniw de bila ka t'o minɛ garisɛgɛ bɛ da yɛlɛ ayiwa o de b'a nɔgɔya Amadu El Konare o tuma tila i ka taa banki la k'u kɛ sukaro di n'o kɛra sisan wari de bɛ nali daminɛ ayiwa baasi nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye jibi ni jibi ye wuli ka jɔ kɛ Amadu El Konare k'a dɔn kunnafoni an b'an jɔ a la sisan o de b'a tungura ni maa min ka saraka gɛlɛ bɔra Bamako kala la dangasigi kɛr'i ma wajibi bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Delta News sɛbɛnni kɛbaa de Umaru Angoyiba Umaru Angoyiba ko a k'i k'a dɔn an gɛrɛla ɲɔgɔn na Amadu El Konare i k'a dɔn se b'i ye ni maa min ko i cɛ ka ɲi sufɛ dugu maa jɛ mɔgɔ tɛn'i ye de Amadu El Konare i k'a dɔn politiki maa t'i ɲɛ sɔrɔ a la ni jama tɛ o tuma min ye fanga ye u y'a bɔ ka taa fili bɛɛ da kan jɔnni b'a fɛ Amadu El Konare k'a dɔn jɔnni b'a fɛ o tabale gosira min ye politikimaw ye kamanagan i k'a dɔn ani dibi taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ sabula a bɛ ne ka duwa kun damadɔ bɔ Nations Unies a y'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaso fɛ u bɛ mun de la n'u tɛ awa ko bɔ a dafɛ joona kabini o kɔni fɔra jamana ɲɛmaaso ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in senfɛ i k'a dɔn Afrikalo tile 15 alamisa tɛmɛnen minisiri min n'a bɛ kunnafoni lase gouvernement to a la Mohamed Saliya Touré a n'a jɛɲɔgɔnkɛ ministre de l'administration territoriale décentralisation colonel Abdoulaye Maïga Amadu El Konare o ye kuma bɔ ka taa bi pa politiki maa ja tigɛra fo sabula min ye vote a don fɔra Amadu El Konare i k'a dɔn a bɔ vote fɔn fɔ n'o kan ka kɛ jamana kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ka bɛnkan kɛ Amadu El Konare bɛnkɛra min kan dimanche min ye octobre kalo tile 31 san 2021 Amadu El Konare i k'a dɔn min ye jamana ka hakilina ɲininkali o k'o de ma référendum o bi kɛ o don Amadu El Konare dimanche wɛrɛ min bɛ da o kan n'o bi bɛn décembre kalo tile 26 ma san 2021 Amadu El Konare i k'a dɔn min ye conseiller ani collectivité i k'a dɔn olu ka vote bɛ kɛ dimanche février kalo tile 27 san 2022 i k'a dɔn o de bɛ taa bɛn président sigi a vote ko fɔlɔ ma Amadu El Konare ni vote fila yera la kɔni ne kɔni b'a dɔn kelen don kana siga koyi Amadu El Konare i k'a dɔn président sigi votew bɛnkɛr'o kan min ye premier tour ye février kalo tile 27 san 2022 Amadu El Konare i k'a dɔn ale ni député votew bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ don kelen Amadu El Konare anw députéw kɛ ayiwa bisimila Amadu El Konare i k'a dɔn dimanche min bi da o kan n'o bi bɛn mars kalo tile 20 san 2020 Amadu El Konare bɛnkɛra n'a sɔrɔla i k'a dɔn awa président sigi kunfɔlɔ mɔgɔ ma fara ɲɔgɔn na filanan na boloda nka nin bɛɛ lajɛlen bi labɛn ni k'a sɛnsɛn Amadu El Konare kuma in kɔni fɔ politiki maa fanda ani politiki maa dɛsɛlen kamana ganna bɛɛ lajɛlen b'i sɔn i ta dama fa maa dɔn ninnu ye nin ko in de la ninnu kan ka nin ko in kɛ ka sɔrɔ anw ma ɲininka wa ninnu kan ka vote do fɔ anw de politikimaw ye min ye ayiwa parti politikiw ye wari yɛrɛ min kan ka d'u ma wari ma d'u ma i k'i da bɔ a la k'i sigi k'an datɔ lajɛ an b'o foyi tɛ politikimaa na bilen o tuma fiɲɛ de bɛ ci fa a cilen don a mɛnna o politikimaa kɔni tɛ Amadu El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn politikimaa dalankolon tɛ colonel Abdoulaye Maïga i k'a dɔn ministre de l'administration territoriale kabini kuma ninnu bɔra da i k'a dɔn hakaja u bɛɛ lajɛlen bara k'u burusa fa bɛɛ lajɛlen na haraba i k'a dɔn taarɔ tɛ narɔ tɛ k'i k'a dɔn nin ko in a bi kɛ de ko ye kangala sabula Amadu El Konare ni u kuma don fana fɔ i k'a dɔn nin politikimaa kelen kun bɛna wuli a ma transition mɔgɔ ye ninnu t'a fɛ ka taa koyi
politique ma fanda ani politique ma dɛsɛlen kamana guana bɛɛ lajɛlen b'i sɔn i ta dama fa ma dɔn ninnu ye nin ko in de la ninnu kan ka nin ko in kɛ ka sɔrɔ anw ma ɲininka wa ninnu kan ka voter do fɔ anw de ye politique maw ye min ye ayiwa parti politique ye wari yɛrɛ min kan ka d'u ma wari ma d'u ma i k'i ta bɔ a la k'i sigi k'an da tɔ lajɛ an b'o foyi tɛ politique ma na bilen o tuma fiɲɛ de bɛ ci fa a cilen don a mɛnna o politique ma kɔni tɛ Amadou kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn politique ma dalankolon tɛ ayi colonel Abdoulaye Maïga i k'a dɔn ministre de l'administration territoriale kabini kuma ninnu bɔra da i k'a dɔn hakaja u bɛɛ lajɛlen bara k'u burusa fa bɛɛ lajɛlen na haraba i k'a dɔn taarɔ tɛ narɔ tɛ k'i k'a dɔn nin ko in a bi kɛ de ko ye kangala sabula Amadou Konare ni u kuma don fana fɔ i k'a dɔn nin politique maa kelen kun bɛna wuli a ma transition mɔ ye ninnu t'a fɛ ka taa koyi hali caman bɛ yen olu kɔni bɛ taa ministre sow de la ka wariw minɛ ministre kan ka ɲininka yali u ka ministre jalaki u bɛ n'o dɛmɛ Sénat bɛna kɛ cakɛda ye min kɔni n ka baara de ye ka jamana yɛrɛ gouvernement ka baara ani foroba baara ani députés yɛrɛ i k'a dɔn ka ko jateminɛ wari dunko ni nganamu na sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɔni ko k'u jɔrɔlen bɛ yalima kɔsa in na wulikajɔ minnu kɛra min ye Bamakɔ tigiw ye ani diinɛmɔw ka taa se jamana a laadatigiw ma sɛbɛnnikɛla ko yalima olu caman de bɛna ta ka kɛ Sénat ye wa i k'a dɔn ɲininkali tɔn bɛ bɛn nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kunkolodimi ye min kɔni n'a ti dɔn f'a se don min ye voté in ye Amadou Konare k'a dɔn jamana yɔrɔ caman bɛ o kɛlen bɛ ka dangɛ min ye lakanabaliya ye o bɛ yen i n'a fɔ kɔrɔfɛla camancɛ fa dɔ bɛ yen i k'a dɔn voté tɛna se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na ka ɲɛ nka a mana tigɛ Dawuda da la min kɔni wele don n'o ye voté o don ye Amadou Konare k'a dɔn o kɔni o da o ɲɛfɔra o tɛ wuli ni min bɛ se labɛnna nin y'a kɛ waati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔ la n'i ma fiɲɛ ci fa an ɲɛ an k'an jɔyɔrɔ dɔn a ko la kɛ fiɲɛ bi ci fa min fɛ ɲinan da in na kosɛbɛ an ka taa bani n bɛna tiɲɛ f'i ye sisan karamɔgɔ de b'a tugura kunnafoni sɛbɛn le soft Idrissa Keita i y'a bila yɔrɔ min na a kuma n'o kan a ko min ye i k'a dɔn awa maa tɛ maa min kɔ politique bangun kan ale dalankolon tɛ a ko bɛɛ lajɛlen ye jalaki bolokɔni si caman bɛɛ lajɛlen kɔni ye kunkolodimi ye min kɔni n'a ti dɔn f'a se don min ye voté in ye Amadou Konare k'a dɔn jamana yɔrɔ caman bɛ o kɛlen bɛ ka dangɛ min ye lakanabaliya ye o bɛ yen i n'a fɔ kɔrɔfɛla camancɛ fa dɔ bɛ yen i k'a dɔn voté tɛna se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na ka ɲɛ nka a mana tigɛ Dawuda da la min kɔni wele don n'o ye voté o don ye Amadou Konare k'a dɔn o kɔni o da o ɲɛfɔra o tɛ wuli ni min bɛ se labɛnna nin y'a kɛ waati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔ la n'i ma fiɲɛ ci fa an ɲɛ an k'an jɔyɔrɔ dɔn a ko la kɛ fiɲɛ bi ci fa min fɛ ɲinan da in na kosɛbɛ an ka taa bani n bɛna tiɲɛ f'i ye sisan karamɔgɔ de b'a tugura kunnafoni sɛbɛn le soft Idrissa Keita i y'a bila yɔrɔ min na a kuma n'o kan a ko min ye i k'a dɔn awa maa tɛ maa min kɔ politique bangun kan ale dalankolon tɛ a ko bɛɛ lajɛlen ye jalaki bolokɔni si camancɛ faga maaw la ko kɔrɔdi ninnu b'a fɛ ka taa waati y'a sugo ka se k'o kun labɛn min ye politique n'o ye kalafiliba minnu kan ka kɛ san 2022 ka se ka kuma nin bɛɛ lajɛlen kan hakili falen k'a daminɛ 8h fo 14h karamɔgɔ de b'a tunkara kuma bɛɛ lajɛlen maanana ministre y'i tulo kɛrɛbɔ sigi fɛn o fɛn bɛ politique maa min fɛ i k'a fɔ i da camancɛ la dɔw yɛrɛ ye dusumakasaya k'a caman fɔ nka ka kɛ ni ministre yɛrɛ ka hakili sigi ani k'a dɔn dɔnniya min b'a la ani transition yɛrɛ ka kalafili baaraw sabatili a ko nin ko in ni dusu tɛ jɛ a y'i sigi k'i tulo majɔ k'i muɲu ka bɛɛ lajɛlen lamɛn hali kalafili la maa minnu bɛ yen n'olu tɛ maa 2 ni 3 sɔrɔ bɛɛ lajɛlen nana mankankolo ci popopo a ko baaraw u ko an ye ɲɔgɔn faamu wa u ko ɲɔgɔn faamu na wa ni ne ye fɔta ye u bɛɛ na o min kan u taara hakili jagabɔ kɛ ni k'o danganamaya ka kalafiliw waatiw fɔ sɛbɛnnikɛla k'o waatiw fɔlen tun o maa kelenw ni kɛn bɛ ɲɔsi mansi ye da bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa o politiki maa kelen minnu kan bɛ ko a tun man ka kɛ nin waati la olu kelen dun bɛ an ka cogodaw la hali burusi kɔnɔnaw na olu de bɛ pré-campagne la ye sɛbɛnnikɛla k'o kuma ninnu ye maa sugu jumɛnw de ye i k'a dɔn jamana kelen kɔnɔ aw bɛ k'a fɔ cu aw bɛ fɛ k'a fɔ ca bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ dabaraba kelen na a ko jɔn ko ala maaw tigɛ kun bɛ ninnu na wa maaw kan ka tigɛ a caman na hali n'a ka bi wulikajɔw de ka kɛ sa maa kura sanuman minnu bɛ yen i k'a dɔn ni maliden jigi b'o kan n'olu de bɛna se ka kɛ maa kelenw ye fɛɛrɛ ka kɛ olu ka jateminɛ n'o tɛ nin wo cila ninnu filɛ nin ye ko a man ka arayida sugu jɔli bali kunnafoni filɛ an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Horizon Amadou Konare
Konare fanga ye dakanye ala de bi fanga di hadamaden ma ni ala yi da president kama itita ka da abara note jateminɛnaw ani sɛnsɛnnikɛlaw Amadou El Konare min ye baba awaji laso ka fɔ ye maa fila kɔni bɛ yen ni fila dɔ kelen kɔni bɛ kɛ Mali president ye i kana se ka ala ta kɔfɛ jɔnnu Amadou El Konare Mali président Goura Seydou Koulibaly walima Aliou Diallo Amadou El Konare k'a dɔn nin cɛ fila a bi balancement la ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko politiki ma niyɔrɔ banna jamana fangako la pewu a ko i k'a dɔn nin jɛ fila bɛɛ lajɛlen ye sangatigi ye Amadou El Konare k'a dɔn hakilina ɲuman b'u la wa nafolotigiw do banna do a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana bi fɛn min nɔfɛ sa o de ye nin ye Amadou El Konare k'a dɔn n tɛ n ka fanga ye jamana dilancogo ɲuman ani hakilina ɲuman o sɔrɔli i k'a dɔn o bɛnna n tɛ n ka fanga ye Amadou El Konare n yɛrɛ tɛ fantan ye ni n kɛra masakɛ n na toit de ɲini n na nafolo suɲakɛ Amadou El Konare a ko a bɛnnen bɛ nin jɛ fila la Seydou Mamadou Koulibaly ani Aliou Badara Diallo Amadou El Konare a ko n'i ye cɛ fɔlɔ ta i b'a ye k'a fɔ min ye Seydou Mamadou Koulibaly o ye jɛkulu dɔ sigi u ko min ma ko bɛnkan maliden maa sɛbɛ caman b'o la min ye Aliou Boubacar Diallo ye ADP Maliba i k'a dɔn awa politiki ale ye maa dɔnnenba ye politiki bunako kan ka sababu kɛ ADP Maliba ye tɔn sinsinlenba ye Mali fa bɛɛ lajɛlen na a ko nin maa fila dɔ la kelen kɔni de bɛ kɛ Mali président i kana siga Amadou El Konare i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye n'o ye cɛ fɔlɔ ye Mamadou min ye Seydou Mamadou Koulibaly i k'a dɔn lɔkɔliso min n'u k'a ma ENI i k'a dɔn a y'o wala salo ni ka laban tuguni ka dafakalanw kɛ ka baara daminɛ baara minnu n'o kɛra sababu ye farafinna babolo caman bɛ yen i n'a fɔ Burkina Faso ka wulikajɔ caman boloda plan international a k'i k'a dɔn a labanna tun ni ka bureau d'étude dɔ sigi u ko min ma ko sira o sira min n'o ye wulikajɔ kɛ farafinna duguba caman na i k'a dɔn faamaw ani jisegina ni maabaw u ka danayaba b'a kan groupe Sira Holding SA a ko se min b'u ye nafolo ta fanfɛla la se min b'u ye maako la i k'a dɔn farafinna a fanga ka bon kosɛbɛ min ye awa Seydou Mamadou Koulibaly a ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye ayiwa diɲɛ seleke naani jamana i k'a dɔn ayiwa danayaba de b'a ni olu ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ maabaw mondial Banque africaine de développement Banque islamique de développement Banque ouest africaine de développement Fonds européen de développement nin damanda ka danayaba b'a kan ni wariko don o t'a si a ɲɛna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn san 30 baara i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye n'i sera ka se nin kundama ma maa kan ka da i la ka jamana kalifa i ma a ko i k'a dɔn a ka bɔlen bɛ min ye Mali a maa sɛbɛw ani maa kologirinw farafinna maa sɛbɛ maa kologiri caman ka danaya dalen don a kan a ko maa bɔ yen min ye nin fulakɛ in fana ye min ye Aliou Badara Diallo sɛbɛnnikɛla ko ADP Maliba a ko a fana ye sanutigi don o tɛmɛnen kɔfɛ min ye sɔrɔ bosoba ye o don min ye affaire ye i k'a dɔn a y'o sɛbɛkɔrɔ dɔn kɔsɛ in na a n'an bi waa dɔ i waa da i k'a dɔn gazi min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye Mali yɛrɛ ka ɲɛta ani Mali ka dabali kuratigɛ sɔrɔ ani lafiya la i k'a dɔn a kelen bɛ k'i hakilina da o kan sɛbɛnnikɛla ko ni maa ko don o b'a fɛ ni nafolo don o fana caman den b'a fɛ kuma ti don ani maa cɛ k'a ye min ye faso ye ka sababu kɛ a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ faso la a k'i k'a dɔn kuma kɔni ti don ani maa cɛ n'i bɛ fanga ɲini ka i fɛn fɛn la i b'o dɔn o y'a kelen da ye a ko n'o bɔra yen Mali yɔrɔ caman bɛ yen min ye Aliou Badara Diallo ye i k'a dɔn a ka dɛmɛ ani hinɛ sera o yɔrɔ caman ma a ko i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen y'a damatamaana ye min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye a nɔfɛ i k'a dɔn fangasigi maa se o tɛmɛnen kɔfɛ maa wɛrɛ caman de bɛ yen maa sɛbɛw ni maa baw la minnu bara ka wulikajɔ caman k'a ye i k'a dɔn dibi la a ko Aliou Boubacar Diallo sɛbɛnnikɛla ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye fanga ɲini ye n t'a siɲɛ fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko o bɛna k'ale de ma nafaba ye sabula a ye fɔlɔ min kɛ i k'a dɔn ko min ma tɔ k'a na espérance a y'o caman sɔrɔ o bɛ se ka k'a bolo ye i k'a dɔn hakilina ɲuman caman ye a ko n'o tɛ politikimaa caman bɛ yen minnu kɔni farafaralen don politikimɔgɔw bɛ ɲini ka ɲɔgɔn dun a k'i k'a dɔn olu ka juguya ani hasidiya u y'o gɛlɛya caman ta k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko politiki tiɲɛnen minnu bɛ yen i n'a fɔ Sumɛlɛ Bube Mayiga i k'a dɔn ka taa se min ye Amion Gindo min ye Cɛma Ibɛri Kulubali ninnu n'a damada fo n'u ta kɛra nkalon ni a wa tiɲɛni i k'a dɔn ka ɲɛsin
jɛ fila ma n'o tɛ k'a fɔ u na ayiwa fɛn sɔrɔ wa o kuma t'a la ko an bɛ don minɛ ko bi min ye Seydou Mamadu Kulubali ani n k'i ɲininka Aliou Boubacar Jalo sɛbɛnnikɛla ko nin jɛ fila kɔnɔ ko bɛ laban nin kelen de ta la sabula i k'a dɔn se min b'u ye ani dabali min tigɛlen b'u bolo a k'i k'a dɔn i kana siga nin kelen bɛ sɔn ka kɛ Mali président ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni di sɛbɛn Sud Hebdo min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka fasiri jamajɛkulu ɲɛmaayaso nin y'olu ka sɛbɛn ye a ko bɛɛ n'a ta ni garisigɛba yɛrɛ sera maa ma i k'a dɔn a ko fura t'a la saraka o kɛrɛbɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ko i k'a dɔn k'a fɔ wa don di wele donna a ko min ye Ala mana garisigɛ dɔw d'i ma n'i ma s'a kɛcogo la i k'a dɔn n'a bɔsir'i la o kɔni i bɛ sabara don i bɛ gɛn a ti sɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko o kɛra dɔgɔtɔrɔ Bubu ta ye min ye waati min na jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita danaya bɛ da nin funɛngɛnnin kan ministre de l'économie des finances ka se ka Mali yɛrɛ wari bo tile ta k'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔ i tigɛ i k'a dɔn i wakili bɛ jamana musaka ko la i k'a dɔn a b'o baaraw la tuma min na ka tila ka na danaya kurakuraya kan tuguni i ye ministre de l'économie ye wa ministre bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye i ye i k'a dɔn k'o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko nin ye baatara garisigɛ ye nka min ye garisigɛ ma di hadamaden ma n'i ma s'a kɛcogo la a ko fiɲɛ bɛ yɛlɛma kunkolo fɛ i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i k'a dɔn a ye nin makaama bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka maa kɛ cogo o cogo jamana kɔnɔna la jango Mali bɛ yen maa degunnen ka ca n'i kɔni ka degun fanga bonyana ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yen n'u ni Ala ka surun ni degun ni dɛngɛrɛnɛ b'u kan karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ma kunnaja a ɲama t'i to a ko jɔn d'a kalama waati min na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise b'a ta ni filafili la n'a ye min fɔ gouvernement kɔnɔ a tɛ wuli n'a ko nafolo min ka don yɔrɔ min na i k'a dɔn sɛ tɛ wuli ka bɔ a fa kunna lakɔli karamɔgɔw denbayatigiw i k'a dɔn u tɛ diɲɛlatigɛ foyi sɔrɔ u sara ni kelen kɔ i k'a dɔn ale y'olu lajaba i k'a dɔn i k'a dɔn minɛn guwanw la ka kɔngɔ guwanw la fɔ lakɔli karamɔgɔ caman sara ni ka ordonnance to u bolo i k'a dɔn o nana kɛ sa Ala yɛrɛ nana n'a ka na ye i k'a dɔn e dulon bɛ yiriba min na o yiriba yarala ni k'o da dugu ma min ye jamana faama IBK o gɛnna a ko o gɛnna yɔrɔ min na Bubu yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ i k'a dɔn kow bɛ sen na wale dɔw nana ta ni ka da la wale minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ transition minnu sigira o bisi bazali la i k'a dɔn kow tibitaba tun bɛ sen na kalo 4 i k'a dɔn fulakɛ ye i k'a dɔn ji kɛ bidɔn na a ye ndolo ta cogo sɛbɛnnikɛla ko a ma ndolo ta ka boli wa ni Bubu ye malo nin kelen la ko n'o tɛ fula kɔni b'a bolo o kana bali maa na fulajɛ Bubu sɔnna ka boli arasaw daraw da olu taara kaso kɛ n'a f'i ye sa ne Bubu tile kelen ne ma sɔn a ye ne kun dalen don ala dɛ nafa Ala mana makaama dɔ di hadamaden ma i kɛcogo a bɛ fɔ ko on pense autrement dans un palais ne dalen kun don i m'a ye joona n'o tɛ kabi ne y'a ye ka lakɔli karamɔgɔw lajaba ne ko nin ka fanga lafura a bolila cugu fulajɛ taara koyi a taara sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ i k'a dɔn bin min dɔrɔn ngolo tu don wa walima i k'a dɔn a m'a dɔn min don filanin n'a y'i kunkolo fila dɔrɔn ni ma boli jamana in kɔnɔ koyi a yɛrɛ ka duguladen dɔ tari bolila ka t'i yɛrɛ kɛ fila ye m'a ɲɛɲini o ye ka taa labɛn de sabati faso la i bɛ labɛn de kɛ ni kɛlɛ bɛ gan convoqué don fɛn la i bɛ da cɛya kumaw ni fɛnw na kabini n'a fɔra ko sini ko i ka taa kube la cɛja ye cɛɲala kɛ ni bamanan welela kupe la i bɛ taa faso la ka t'i ko fɔlɔ ko ɲuman ka taa kɔrɔlenw yugu n ko de bɛ kɛ Seydou journaliste Seydou hali n'a kun taara wolo bɔsi a kun ne ma dala ne ma ɲɔrɔ fɔ a ye mɔgɔw tɔɔrɔ sa daba kuma ni yɛrɛ sago fɔ la a b'a disi gosi ne ye journaliste de ye cɛbakɔrɔ kɔni siyɔrɔ wɛrɛ t'i la n'i t'i ka so i bɛ kaso la o dugusɛjɛ an bɛɛ sigilen don ko cɛnin taatɔ don jaa bolila ka t'i da fulakɛ dɔ ka bugu la i taara labɛn de sabati i taara labɛn de kɛ bamanan yiri kɔrɔ minnu bɛ yen an bɛ k'olu dɔn dɔw de sɔrɔli gɛlɛyara kosɛbɛ u bɛ ka yiri tigɛ ka ban kungo rɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tile filanin na Bubu tun bɛ boli bin nɔ e ko a m'i kun nabɔ dɔɔnin sabula min ye cour d'appel ye kiiri min tigɛ i k'a dɔn u ka fanga d'Afrique ko la e k'a dɔn jaabi min kun bɔra procureur général ale
ale kɔni nana u ka namɔlen bɔ ka balan do kiri la ɔ kama ko taara Cour suprême la Cour suprême ye jaabi min bɔ an kɔrɔ kunna sini olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko in ka to ta i k'a dɔn ninnu ka kana bila k'u nɔ tɛ ko la ɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kuma fɔra yɔrɔ min fulakɛ a kɔni y'i kunkolo bɔ ni sɛbɛnni ye sɛbɛnni min a y'o kɛ ni ka folikanw kɛ k'a fɔ nin sɛbɛn jaamɛ ɛrɔ ni ka tila ka na transition maa minnu bɛ yen a y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye bingali kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ma foyi kɛ k'olu kɔni tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ nka a tilara k'a jɔ a ka kumaw kɔnɔ kumaw y'a minɛ a nɛ yɛrɛ taara n'a yɛrɛ ye sabula a ko hali bi n'a ka bi transition maaw ale b'u ladɔnniya k'a fɔ a b'u ka bilala i ka je tiens encore une fois à assurer les autorités de la transition et les peuples maliens de ma loyauté et de ma disponibilité à toujours servir les intérêts du Mali. Boubou filɛ hali ni y'a sɔrɔ u jigi b'a kan k'ale bɛ se ka jɔyɔrɔ min fa u k'ale wele joona joona ni kana bila o la i k'a dɔn k'ale bɛ se k'o baara kɛ u kan'a kɛ dɛ sigi an ma sɔn a ye o ayi a ma bɔ an kɔrɔ ya dɔ in na wa siga t'o la awɔ o tuma sɛbɛnnikɛla ko a bɛ k'i yɛrɛ bɔ boli bin nɔ hali ni y'a sɔrɔ fanga ko b'a kɔnɔ garisɛgɛ tiɲɛna ka ban garisɛgɛ tiɲɛna ale farala politiki maakɔrɔba dɔw kan jango ye a kɛra an kɔrɔ nin waatinin na kunnafoni filɛ garisɛgɛ banna garisɛgɛ tiɲɛ y'a sɔrɔ o kɛra nɛgɛw kɛrɛfɛ Amadou El Konaré n bolo bugɔ ka don Amadou El Konaré n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛbaa de Ibrahima Kɔnɛ Amadou El cɛnidigiya bɛ cɛni min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛni ye i k'a dɔn nangama ani duga jaabi Amadou El Konaré i k'a dɔn Arasbash fɛn caman fɔra fɛn caman kɛra nka Arasbash i k'a dɔn a bɛ da k'a bolo sabula i k'a dɔn kalo 4 kaso o ma bɔ a kumakan kan o ma bɔ a ka kɛwale la yalima nin gama i k'a dɔn nin jɛni ye mun maa ye de Amadou El Konaré k'a dɔn Arasa a bɔ kaso kɔnɔ cɛya kumaw i k'a dɔn a masira a ma yɔgɔyɔgɔ Amadou El Konaré k'a dɔn a y'a ta kuma kelen fɔ ten ngami min ye Mohamed Yusuf Bacili o de ye wolotɔ a ye nka tɔn min dalen don a la nangama ni duga jaabi o de ye Arasbash sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a bɔ kasobonba dafɛ a ma taa yɔrɔ jango ye Amadou El Konaré k'a dɔn ayiwa teriw jɛɲɔgɔnw balimaw kanubaw bɛɛ lajɛlen nana fi fa bɛɛ lajɛlen la ko kabako i k'a dɔn kuma fɔlɔ minnu bɔra da o de nin ye a ko a ye t'a f'u ye ko ne Arasa ko n bɔra kaso la nin jɛni ka taa fɔ jɔnni ye n na nin ye de a ye t'a f'u ye ko Arasa bɔra kaso la n bɛ min fɔ a ye n bɛna jan ne bɛ jigin ninnu n ka jɛmukan nata jɛmukan fɔlɔfɔlɔ n b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tulo fɔrɔbɔsigi i k'a dɔn labɛn ni a wa janfa min kɛra ne kama n b'a bɛɛ lajɛlen dakolo ti po a ye t'a f'u ye a ye tɔw fɔ a ye t'a fɔ karisa a ye t'a fɔ karisa ye ko ne bɔra kaso la Amadou El Konaré sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Arasa ko ale minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dade ale minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a siran ale minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'ale babali a ko i k'a dɔn cɛ min bi babali ani cɛ min bi sara o t'ale Arasa ye fiyewu ka sababu kɛ ale b'a dɔn a bɛ fɛn min kan sabula ale y'a dɔn k'a fɔ cɛmancɛ fanga min filɛ nin ye i k'a dɔn kurutu ni nganamu minnu ani dabali minnu digɛlen bɛ ka k'o fana ye kabini IBK bi bin ale y'a fɔ jɛkulu min n'o ye ayiwa mouvement du 5 juin i k'a dɔn ale y'a fɔ wulikajɔ ni hakilina minnu bɛ M5 RP kɔnɔ ale kɔnna ka nin kuma in fɔ a ko olu dabali minnu ni fɛɛrɛ minnu n'ale kɛra sababu ye k'o fɔ a ko ale minɛkun filɛ nin ye nka siga tɛ min na Arasa ko a ka émission nataw la bɛɛ lajɛlen ka radio lamɛn sabula i k'a dɔn k'a to kaso kɔnɔ ale ye 6 de sara kunnafoni ɲinini kama 6 a y'o de sara ka kunnafoni ɲini wa kunnafoni n'a sɛbɛnden bɛɛ lajɛlen b'ale bolo o tuma émission nataw la bɛɛ lajɛlen ka radio lamɛn i b'o don dɔn wa o ye suina de ye mini Renouveau télé ana Renouveau radio sanfɛ 98.1 a bɛ yɛlɛ suina de 22h fɔ su araba kojo a bɛ dɔ fɔ a bi i kana bali k'i twa mɛn a rɔ dɛ joni ne kan biya ne ka foyi a ye ka foyi foyi maa minnu jɔ a bɛrɛ u twa fɔra ka ban o awɔ a lisi dilanlen don ka ba ta ye bi ta bɛ boli maa minnu kan awɔ Arasa ko ko an na gundo fɔ a na ɲɛfɔli kɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ kan u ka dabali ni fɛɛrɛ minnu digɛra i k'a dɔn ganamu min b'a jukɔrɔ fo ka taa nkalon da ale la ko ale ka minɛ kalo 4 kaso datuguli a m'a tɔɔrɔ Amadou El Konaré Arasa ko a ko min fɛn kelen min bɛ yen min y'a tɔɔrɔ wa a t'o bila ale kunsigi min n'o ferekelen don Arasa kunsigi k'u taar'o di sabula u ko
n'i y'o di o kɔni b'a fari fa o yarasaya bannen o yarasaya bannen arasa ko kunsigi se ka kɛ arasa ye o hadamaden ye hakili de a bɛ joli la kunsigi in kɔni ye fɛn ye min b'i ye o ye tɔgɔmasere ye arasaya bɛ joli de la a bɛ dusukun de la a ko ale ka arasaya dɔ de fara bɛ kura ye maa kelen jɔ bɛ bitarɔ o ta ye dama o de ye kunkolo gɔnna ordre di joli o cogoya bɛ rɔ ala k'an kisi arasa tɔɔrɔ ma maa ye ne ye mun f'a ma k'a to kaso la Mackenzie bi te wuli bi fɔ k'a bolokolo ja Mackenzie boli bɛ fɔlɔ Mackenzie yɛrɛ ma ye sɔgɔmada in na n'a ko Mackenzie jɔ arasa faria ne ko nin ɲɛ nin a bɛ arasa a ka technicien kura ɲini Mackenzie boli bɛ bi fɔlɔ e ti taa dɛmɛ kabi sɔgɔma joona in na Mackenzie ma na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ fɔ ni ɲininka a to l'informateur olu kumana u ko min ye EDMSA a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa don man bi Mali kuranko la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ wa fɛn nagamaba ye a bɛ ka ɲini ka dɛsɛ wa a bɛ ka sunan tigɛ maliden la nka sɛbɛnnikɛla ko sa ko maa bilen a ti tugu a ti tigɛ i k'a dɔn ko tigibatigiw n'olu ma wuli ka jɔ kɛ a ti ɲɛ dɔn minisiri min ɲɛsin bɛ kuran ji i k'a dɔn a ko ɲɛw ma Lamini Seydou Traoré a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa yɔrɔ dɔw bɛ an ka bɔ politiki kuma kɔnɔ Mali maa kɛ cogo cogo Mali ye Maliden ye bamananya de b'an ka laada la min ye ka kuma ɲɛfɔ maaw ye fɛn yɛrɛ ye tiɲɛjala la o ka fɔ a ka bɔ politiki kuma de la sa on a pris les dispositions kurutu karata Seydou a y'a bara ci po a ye malidenw wele sɛbɛnnikɛla ko ka kɛ ni gwɛlɛya mun ni ŋunuŋunu ni tɔɔrɔ min bɛ maliden kan a ye weleli kɛ a ko an ka minisiriya dulɔki bɔ k'a da an ka cɛncɛn ni ka cɛn fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali kuranko gwɛlɛya ye fɛn mun ye a y'i nɛ don a la a y'a bɛɛ lajɛrɛlen fɔ a ko min ye i k'a dɔn kabi lawale minɛn minnu bɛ yen n'olu sanna kuran ka di Mali ma karamɔgɔ Daba Tunkara a ko minɛn ninnu u dɛsɛn bɛ u sɛbɛkɔrɔ dɛsɛn bɛ u tɛ maliden ka kuranko mago ɲa bi u t'a ɲɛ sini a ko maa dɔw tɛmɛna i k'a dɔn baarada ninnu na jamana mara koɲɛw la karamɔgɔ Daba Tunkara u y'a kɛ sa an mago fosi tɛ fasoden ka lafiya la min bɛ anw yɛrɛ kun yɛrɛ de arrangement an k'o kɛ an k'an ka bilata bila an jufa kɔnɔ an ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye i k'a dɔn u y'o kɛwale caman o de sabati a da donna nin bɛɛ lajɛrɛlen gwɛlɛyaw la i k'a dɔn wulikajɔ minnu bɛ sen na ale yɛrɛ minisiri tɔ fɛ a y'i nɛ don a la k'a bɛɛ lajɛrɛlen farafasiya a ko an bɛ donni min na i ko bi Mali wasa kuranko ka kɛ bili hakini tarafa tayini ye miliyari 200 ani miliyari 300 bayango karamɔgɔ Daba Tunkara o de kan ka bɔ k'o da fiɲɛ na wasa maliden yɛrɛ ka lafiya kuranko gwɛlɛya a ka ban a ko nafolo in bɛ sɔrɔ cogo di i k'a dɔn don o don ale de bɛ yanni jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka taa Mali gwɛlɛya maana olu ye a kɛlen ko ka munumunu salo kɛ kuranko yɔrɔ k'a bɛɛ dɔn a ye taama to ta a taara jamana o jamana na n'olu ko miliyari 5 m'aw dɛmɛ n'o ye u bɛɛ lajɛlen kɛlen ka gwɛlɛya ye ko an b'a kɛ miliyari 10 ye o kuma minisiri bɛ nin wulikajɔ de la nka a ye kuma dɔ fɔ min nafa ka bon kosɛbɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni kɔngɔ bɛ hadamaden la sisan n'i y'a to di ma i k'a dɔn o yɔrɔ ni kɔngɔ bɛ ban nka kuran gwɛlɛya min bɛ yen olu de bɛna a baaraw ju don nka maliden ka se ka tɔnɔ jɔnjɔ bɔ o tɛ bi ani sini sɔgɔma ye sabula baaraw de don a kan ka ɲini ni k'a dabali tigɛ k'a sinsin don n'a nataw de la maliden bɛ lafiya a ko san 30 fɛn min tiɲɛna olu ka kalo 6 kɔnɔ k'a fɔ ko ka se k'o kɛ bili haki ye ko jɔn ko ala a baara a ka gɛlɛn kosɛbɛ hali an bɛ waatini min na sisan bi minisiri filɛ yaala la i k'a dɔn énergie cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ sirakɔrɔ ani yɔrɔ caman bi tile kɔnɔ waasa kuranko ɲɛ bi sɔrɔ a la Emmanuel Konare ministre in kɔni Emmanuel Konare le ministre qu'il faut pour l'énergie ale don non an ka tiɲɛ fɔ malien tɛ tiɲɛ fɛ awɔ bɛɛ ko ka ngalon k'a namara k'a mɔdɛ k'a da non délestage a bi ban sɔnni an ye nin groupe in san nin ko in kan ka kɛ tan kalo don a ye kuma bilaki de fɔ a bi n'a sini fo de ka faamu wallahi kuran bi tigɛ a tigɛli kun ye nin ye nin don fura min b'a la o ye nin ye o ye nin ye concret e bɛ mun nɔfɛ concret a kɔni ye kuma jɔnjɔ hali ni kuran tigɛra ka kalo 1 kɛ a t'an tɔɔrɔ bilen a ɲɛ dɔnna o a ɲɛ dɔnna i tɛ fɛn min dɔn ko u bɛna politique ma tɛ fɛn koyi wallahi nin bɛɛ de politique ma ko goya awɔ san o san énergie ministre kura dɔ bɛ sigi non délestage ɲina an ye nin kɛ an ye nin san non a bɛɛ nkalon foyi a ye kuma in fɔ i yɛrɛ i b'a dɔn ŋaniya na nin tɛ politique kuma ye jɔyɔrɔ ko tɛ min don a y'a fɔ bɛɛ y'a faamu n'i b'a fɛ jamana ka bɔ nin kɔnɔ min b'a a fura ye min ye nin
n'i y'o fɔ ka ban o de ye minisiriya ye i taara nin de kama n'a y'i diya o k'i gansini mais au moins i ye fura kɔni sɔrɔ a y'a fɔ dɛ Amadou Kunare na politique kuma dumani fɔ an bɛ sunkalo la ɔ i y'a dɔn Tezara kɔni an n'o to sufɛla la o tuma an ka fiɲɛ ni bɔ an sen kɔrɔ da sigi a sigi sisan o k'a da sigi sisan kɛ mun Tezara da sigi wula fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pep namara k'a mɔdɛ k'a da non délestage a bɛ ban sɔɔni an ye nin groupe in san nin ko in kan ka kɛ tan kalo don a ye kuma bilaki de fɔ a bi n'a sini fo de ka faamu wallahi kura bɛ tigɛ a tigɛli kun ye nin ye nin don fura min b'a la o ye nin ye o ye nin ye concret e bɛ mun nɔfɛ concret a kɔni ye kuma jɔnjɔn hali ni kura tigɛra ka kalo kelen kɛ a t'an tɔɔrɔ bilen a ɲɛ dɔnna o a ɲɛ i dɔnna tɛ fɛn min dɔn ko u bɛna politique maa tɛ fɛn ko ye wallahi nin bɛɛ de politique maa ko goya san o san énergie ministre kura dɔ bɛ sigi non délestage ɲinan an ye nin kɛ an ye nin san non mais a bɛɛ nkalon foyi a ye kuma in fɔ i yɛrɛ i b'a dɔn ŋaniya na nin tɛ politique kuma ye jɔ min don a y'a fɔ bɛɛ y'a faamu n'i b'a fɛ jamana ka bɔ nin kɔnɔ min b'a a fura ye min ye nin n'i y'o fɔ ka ban o de ye minisiriya ye i taara nin de kama n'a y'i diya o k'i gansini mais au moins i ye fura kɔni sɔrɔ a y'a fɔ dɛ Amadou Kunare na politique kuma dumani fɔ an bɛ sunkalo la ɔ i y'a dɔn Tezara kɔni an n'o to sufɛla la o tuma an ka fiɲɛ ni bɔ an sen kɔrɔ da sigi a sigi sisan o k'a da sigi sisan kɛ mun Tezara da sigi wula fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pep a ye kuma bilaki de fɔ a bi n'a sini fo de ka faamu wallahi kura bɛ tigɛ a tigɛli kun ye nin ye nin don fura min b'a la o ye nin ye o ye nin ye concret e bɛ mun nɔfɛ concret a kɔni ye kuma jɔnjɔn hali ni kura tigɛra ka kalo kelen kɛ a t'an tɔɔrɔ bilen a ɲɛ dɔnna o a ɲɛ i dɔnna tɛ fɛn min dɔn ko u bɛna politique maa tɛ fɛn ko ye wallahi nin bɛɛ de politique maa ko goya san o san énergie ministre kura dɔ bɛ sigi non délestage ɲinan an ye nin kɛ an ye nin san non mais a bɛɛ nkalon foyi a ye kuma in fɔ i yɛrɛ i b'a dɔn ŋaniya na nin tɛ politique kuma ye jɔ min don a y'a fɔ bɛɛ y'a faamu n'i b'a fɛ jamana ka bɔ nin kɔnɔ min b'a a fura ye min ye nin n'i y'o fɔ ka ban o de ye minisiriya ye i taara nin de kama n'a y'i diya o k'i gansini mais au moins i ye fura kɔni sɔrɔ a y'a fɔ dɛ Amadou Kunare na politique kuma dumani fɔ an bɛ sunkalo la ɔ i y'a dɔn Tezara kɔni an n'o to sufɛla la o tuma an ka fiɲɛ ni bɔ an sen kɔrɔ da sigi a sigi sisan o k'a da sigi sisan kɛ mun Tezara da sigi wula fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pep hali kura tigɛra ka kalo kelen kɛ a t'an tɔɔrɔ bilen a ɲɛ dɔnna o a ɲɛ i dɔnna tɛ fɛn min dɔn ko u bɛna politique maa tɛ fɛn ko ye wallahi nin bɛɛ de politique maa ko goya san o san énergie ministre kura dɔ bɛ sigi non délestage ɲinan an ye nin kɛ an ye nin san non mais a bɛɛ nkalon foyi a ye kuma in fɔ i yɛrɛ i b'a dɔn ŋaniya na nin tɛ politique kuma ye jɔ min don a y'a fɔ bɛɛ y'a faamu n'i b'a fɛ jamana ka bɔ nin kɔnɔ min b'a a fura ye min ye nin n'i y'o fɔ ka ban o de ye minisiriya ye i taara nin de kama n'a y'i diya o k'i gansini mais au moins i ye fura kɔni sɔrɔ a y'a fɔ dɛ Amadou Kunare na politique kuma dumani fɔ an bɛ sunkalo la ɔ i y'a dɔn Tezara kɔni an n'o to sufɛla la o tuma an ka fiɲɛ ni bɔ an sen kɔrɔ da sigi a sigi sisan o k'a da sigi sisan kɛ mun Tezara da sigi wula fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pep nin bɛɛ de politique maa ko goya san o san énergie ministre kura dɔ bɛ sigi non délestage ɲinan an ye nin kɛ an ye nin san non mais a bɛɛ nkalon foyi a ye kuma in fɔ i yɛrɛ i b'a dɔn ŋaniya na nin tɛ politique kuma ye jɔ min don a y'a fɔ bɛɛ y'a faamu n'i b'a fɛ jamana ka bɔ nin kɔnɔ min b'a a fura ye min ye nin n'i y'o fɔ ka ban o de ye minisiriya ye i taara nin de kama n'a y'i diya o k'i gansini mais au moins i ye fura kɔni sɔrɔ a y'a fɔ dɛ Amadou Kunare na politique kuma dumani fɔ an bɛ sunkalo la ɔ i y'a dɔn Tezara kɔni an n'o to sufɛla la o tuma an ka fiɲɛ ni bɔ an sen kɔrɔ da sigi a sigi sisan o k'a da sigi sisan kɛ mun Tezara da sigi wula fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pep karamɔgɔ Daba Tunkara naam bala cogo bɛɛ di tun Amadou Kunare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate sɛbɛnni kɛbaa de ye Lasi Sanu ko an ka taa Baramali SA la Amadou Kunare n'i ye mɔgɔw kɛlɛtɔ ye dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ ka na siga dɔ hakili bɛ 7 na siga t'o la Baramali Amadou Kunare i k'a dɔn Baramali wari min n'a bɛ sɔrɔ i k'a dɔn fɛn min n'u k'a ma ko dɛrɛsi ye fɛn ye i k'a dɔn ale ye bagan balola de ye
i k'a dɔn baara kelen kɔfɛ k'a ban o fɛn ɲama minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ka bagan balo a ka ɲi baganw ma kosɛbɛ Amadu Konare usine ko i k'a dɔn baarakɛlaw ka jɛ dɛrɛsi in na i k'a dɔn ayiwa san o san u ka wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko jɔnni de ye ayiwa dɛrɛsi wari ŋanamu k'i dan n'a ye $50,000 CFA o ka ca maa kelen ma sɛbɛnnikɛla ko a ko nka sɔmi kelen don syndicat ɲɛmɔgɔw na sabula baarakɛlaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin dɛrɛsi in i k'a dɔn usine jɛnna n'a ye k'a d'u ma min bɛ se k'a to a ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ ayiwa ko jɛlen ye baramali la i k'a dɔn ayiwa sɔmi kɛra k'a ye k'a fɔ o tuma n'a dira syndicat ka bolo kan baarakɛlaw kɔni yɔrɔ na k'o ye i k'a dɔn baarakɛlaw na sɔrɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nkalon san 2017 k'a ta o don la ka n'a bila bi la sɔmi kɛra k'a fɔ ayiwa dɛrɛsi min bɔra usine na a feerela wari min sɔrɔla la a bɛ $50,000 CFA bɔ i k'a dɔn wari in dara min wari in ayiwa i k'a dɔn a bɛ jɔnni de bolo jɔnni y'a dun ɲininkali gɛlɛn Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko wari in ŋanamuna sabula sɔmi kɛra k'a fɔ secrétaire général syndicat secrétaire général baarakɛlaw ni yɔrɔ a y'i da kan ngami kabako min ye Kali Siribe i k'a dɔn a n'a ka trésorier min ye Banjugu ye Banjuguba i k'a dɔn u y'u da ka ten nga Amadu Konare wasa ko in ka se ka ɲɛdɔn usine baarakɛlaw kɔni ayiwa min ye boisson dilanyɔrɔ ye n'o ye baramali ye u kamana gana fo k'a fɔ k'a to ten sisan kɔni i k'a dɔn comité syndical wari in a y'a dun cogo min na a b'a fɔɔnɔ i k'a dɔn ko de bɛ sen na sabula wari in kabini 2018 2019 2020 $50,000 CFA wari i k'a dɔn ayiwa syndicat ɲɛmɔgɔw kɔni a bɛ komi u bɛɛ n'a ka tilenw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛlaw kɔni n'a ye bɔ $7,000,000 na i b'a ye k'a fɔ olu kɔni dɔrɔmɛ kisɛ kelen u m'a sɔrɔ ni wari min k'a kɛcogo la maa kelen bɛ 100,000 sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa baarakɛlaw kɔni ɲi bɔlen don baramali buteli fɛrɛ kɔni ni ala ma fara syndicat mɔgɔw kan u bɛ buteli fɛrɛ kan k'u fara o a ka gɛlɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn l'histoire de Bamako olu ye sɛbɛn kɛ u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ min y'an bɛ don min na i ko bi banbanciya kule ko jugu k'u jigi bɛ Sikaso ale marabolo yɔrɔ caman na k'a daminɛ Yoroso ani Kucala mara k'u ye dɛngɛrɛnɛ ni degun lase yenkaw ma sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaru Angoyiba ka fɔ ye a ko mun ye diinɛ dansago jɛkulu ani tiɲɛnikɛla kulew tile filanin na k'u ka munumunu fanga bonyalen Yoroso ani Kucala mara la a ma sɔrɔla k'a fɔ tile filanin na Amadu Kunfa a jɛrɛ jɛɲɔgɔnw a n'a ka cidenw ka fara Yagi Masuruɲanamaw kan k'u kɔni b'a la ka jateminɛ dugu la dugu min bɛ yen n'o ye Jɔnina a k'a dɔn Yoroso mara la ani Sangela n'o bɛ Kucala fɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye kunungo yɛrɛ an kɔrɔ Afrikalo tile 20 i k'a dɔn u kɔni ye munumunu salo kɛ motow la marifaw olu gulonmu kɛrɛ la i k'a dɔn u nana dugu la ka dugudaladen maa caman babali k'a jira u la k'a fɔ k'a ta kunun na ka taa bilen olu tɛ fɛ k'a ye u ɲɛ la kuma tɛ k'a mɛn ko denmisɛnnin taara lɔgɔli la i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔta in na sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko nin y'a sugu jumɛn daminɛtɔ ye ni maaw fɛ Sikaso mara la tuguni i k'a dɔn tilebaguni fɛ maa marifatigiw furulen don moto la ka na dugu kɔnɔ ka kangari da dugutigiw ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ye k'u t'a fɛ lɔgɔliko kuma ka kɛ o dugu ninnu na a ko n'o ko wuli ka jɔ ma kɛ k'o ye gwɛlɛyaba ye sɛbɛnnikɛla ko tilebaguni kelenw fɛ Kucala i k'a dɔn polisiw taatɔ u ka magoya ci dɔw la u n'olu dɔw fana ye garaw kɛ ɲɔgɔn na min na mugujugu falen fanga bonyana ko k'a dɔn maa dɔw joginna polisilakaw olu fan fɛ i n'a fɔ kibaruyaw sɔrɔla l'histoire de Bamako kɔnɔ cogo min na olu ko nin bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛya min na jamana faamaw ka dugu min bɛ yen n'o ye Jɔnina a k'a dɔn Yoroso mara la ani Sangela n'o bɛ Kucala fɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye kunungo yɛrɛ an kɔrɔ Afrikalo tile 20 i k'a dɔn u kɔni ye munumunu salo kɛ motow la marifaw olu gulonmu kɛrɛ la i k'a dɔn u nana dugu la ka dugudaladen maa caman babali k'a jira u la k'a fɔ k'a ta kunun na ka taa bilen olu tɛ fɛ k'a ye u ɲɛ la kuma tɛ k'a mɛn ko denmisɛnnin taara lɔgɔli la i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔta in na sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko nin y'a sugu jumɛn daminɛtɔ ye ni maaw fɛ Sikaso mara la tuguni i k'a dɔn tilebaguni fɛ maa marifatigiw furulen don moto la ka na dugu kɔnɔ ka kangari da dugutigiw ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ye k'u t'a fɛ lɔgɔliko kuma ka kɛ o dugu ninnu na a ko n'o ko wuli ka jɔ ma kɛ k'o ye gwɛlɛyaba ye sɛbɛnnikɛla ko tilebaguni kelenw fɛ Kucala i k'a dɔn polisiw taatɔ u ka magoya ci dɔw la u n'olu dɔw fana ye garaw kɛ ɲɔgɔn na min na mugujugu falen fanga bonyana ko k'a dɔn maa dɔw joginna polisilakaw olu fan fɛ i n'a fɔ kibaruyaw sɔrɔla l'histoire de Bamako kɔnɔ cogo min na olu ko nin bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛya min na jamana faamaw ka wuli ka jɔ kɛ joona i k'a dɔn Yamusa Kamara fɛ
Général Yamusa Kamara a ye sɛbɛnni kɛ ko ale ka nin yɔrɔ tiɲɛ a ye min ye ani min kɛra ɲɛna n'i ye livre in dayɛlɛ i k'a dɔn a cɛmancɛ ayiwa den a fura 66 na ka taa bila a 67 na foyi t'o kɔnɔ Sumɛlɛ Bube Mayiga kɔ a ko min ye livre in ye Yamusa Kamara i k'a dɔn a ye kunnafoni caman d'a kɔnɔ kunnafoni minnu kɔni kɛra a yɛrɛ ɲɛna i k'a dɔn jamanakuntigi nagakɔrɔ i k'a dɔn jamana faama caman kɔni kun bɛ baara la kuma minnu na a ye fɛn minnu ye a y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ a kumana Sumɛlɛ Bube Mayiga page 66 ani 67 kosɛbɛ a ko min ye Sumɛlɛ Bube Mayiga i k'a dɔn Sumɛlɛ Bube Mayiga kɔni i k'a dɔn a kɛn bɛ jɔn ŋɔmi ye a ka yɛlɛmali o yɔrɔnin kelen Bube Mayiga i k'a dɔn diɲɛ fɛn o fɛn ni ale de bɛ nafa sɔrɔ o la hali ni o y'a sɔrɔ a kan ka sarakati bɔ a b'o sarakati kelen bɔ ka don la i k'a dɔn Bube Mayiga a ko ale b'a dɔn i k'a tɛgɛ ci u jɛra fanga na u ye baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita kɛrɛfɛ i k'a dɔn a bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma a bɛ jɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye Bube Mayiga a da kana bɔ tulo la a ko i m'a kɔlɔsi Bube Mayiga i k'a dɔn fanga mana jamana in kɔnɔ a ma don min gɛrɛ la a ma baara kɛ min fɛ i k'a dɔn wa nkalon ni namara de b'a bolo Amadu Konare n'u m'a fɔ ko dossier b'a bolo dossier b'e bolo e bɛna kɛ Ala ye wa i k'a dɔn jamana den fɛn o fɛn bɛ yen o ka dossier na k'e bolo ko gundola maa don sabula a ye baara kɛ sécurité d'État la sécurité d'État maa joli tɛmɛna joni ye baara kɛ sécurité d'État la hali bi n'a ka bi i k'a dɔn dossier minnu ni o bɛ san 20 san 30 bɔ yalima nafa b'o la a ko Bube Mayiga yɛrɛ n'i y'a ɲɛda ye i ja bɛ tigɛ a ko sabula a filɛli cogo i k'a dɔn ani min b'a kɔnɔ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na i ko kabako dabali jugu ni fɛɛrɛ jugu kɛbaa don a ka nafa dama de kama n'a y'i ja n'i ko a k'a da i bɛ taama kɔ kan waasa a ka fɛn dɔ sɔrɔ a ko a bɛ jɛ n'o ye a bɛ jɛ ni janfa ye a bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma a ko ale n'a jɛra i bɛ ka kelen la i k'a dɔn maloya kisɛ kelen Yamusa ko ten a ko maloya kisɛ kelen tɛ Bube la i k'a dɔn n'a bɛ min nɔfɛ a ka se k'o sɔrɔ a ko jama ka a lajɛ jalima fanga jumɛn in nana Bube i k'a dɔn n'a ma tugu o nɔfɛ walima a ma fɛn ɲini o nɔfɛ n'i y'a bila diɲɛ baara la dibi la k'a bɛ nin sɔrɔ k'a bɛ sɔn k'o kɛ a ko o tuma o maa sugu n'o da bɛ kuma na i k'a dɔn hakaja i k'a dɔn ale Yamusa i k'a dɔn o t'ale ka maa ye a ko an bɛ don min na ko bi min ye jamana in ye Bube Mayiga n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen politikimaw la n'u m'u furan ka bɔ adamaden senkɔrɔ Mali tɛ kɛ Mali abada sabula a ŋanamu n'a nkalon bɛɛ bɛ b'o la mun bɛ fanga na diɲɛ dugukolo sanfɛ Bube ye a ma min sɔrɔ sa Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nka hali bi n'a ka bɛ a fan dɛ wa hali ni fanga kura nana i n'a ye a bɛ munumunu cogo wɛrɛ kɛ min bɛ se ka to a bɛ taa don la n b'a f'i ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn dɔn dama bon Bube kɔni il est capable de tout fanga nɔfɛ o kɔni o sera o tɛ ko dogolen ye o a dun fana a ko in a gɛlɛya mɛn dɛ ale ni Yamusa ta i b'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de b'u ni ɲɔgɔn non mais o de b'u cɛ kɛ o de b'u cɛ le raffinement la passivité calculateur froid et impétuable ni k'i bɛ nin fɔ sa bamanankan na i tɛna nin kɛ mais min f'i ye ni ko in ma da sira la maliyɛn victime ka di maliyɛn ye ko in bɛ tila ka code de popularité de bonya Bube in nɔfɛ abada n b'o kɔni f'i ye Bube ko kɔni an tilal'o la o maa ma bi ko kalama jamana in kɔnɔ maa damadɔ bɛ yen kabini indépendance sera ka n'a bila bi la asafurula démocratie nafara la maa damadɔ bɛ yen n'u man ka kuma n'olu taar'u jɔ diɲɛ maa o maa ma jama o jama ma k'u bɛ kuma n'a sɔrɔla maa si dɔnnen don non écoute a gɛlɛyara démocratie mana anw ɲɛna a ma bɛn a ma dɛ Bube ninnu den t'anw ɲɛ koyi u dɔgɔninw de y'a ɲɛ wa hali dɔgɔnin jugu tɛ hali dɔgɔnin jan dɛ dabali fɛn o fɛn kɛra fɛɛrɛ fɛn o kɛra jamana in kɔnɔ a bɛɛ kɛra an ɲɛ ɲɛna an b'a bɛɛ dɔn fɛn bɛ ko in na i bada i b'a fɔ on sait qui est qui i bɛ min kɛ ɲinan kalafili in na i bolo sin yɔrɔ jɔnjɔ an ka maaw kibaruya an ka taa ye n'o tɛ Mali sɛgɛnna sa dɛ n bɛ min kɔni f'i ye Amadu Konare Mali politique maa kana kɛ Mali président ye ça c'est la première leçon que je donne aux Maliens. Politiquement, maa bɛ yen k'a fɔ de 92 ka n'a bila bi la i kɛra hali directeur ye k'o dabɔ a la. Kelen ni maa ma ɲɛ k'o bɛ taa ka kɛ président ye an k'a kɛ waritigi ye politique tɔn tɛ min bolo min tɛ politique tɔn na. Min mago tɛ jamana wari la. Sɛbɛnnikɛla ye min fɔ. Sira Seydou
Alou Badara Diallo olu ye diɲɛ magobatigiw ye ninnu ye nafolotigiw ye ninnu bɛ kɛ président ye u tɛna k'a la wariko la u tɛna k'a la sɔrɔko la ninnu kɔni bɛ k'a ye n bɛ tɔgɔ de ɲini n ka tɔgɔ sɔrɔ n ka jamana kɔnɔ baara minnu bɛ se ka kɛ baara min bɛ se ka kɛ n'i ye politique tɔn ta ministre des faits dɛ o ye nin ye dɛ comité minnu bɛ yen ka baara di olu ni sous section mɔgɔw ma ka taa min bɛ se min dɛsɛ a ka fɔ dɔrɔn an ka section ma ye nin an ka section ye nin ye donc i bɛ t'i kun fɔ politique ma a nkalon ni namara gérer tiɲɛ damanda tile bɛ guwan na politique ma ka ko de banna Mali kɔnɔ il faut plus un homme politique on veut pas Boubé ninnu ni Choguel ninnu qu'est-ce qu'il peut faire encore au Mali ninnu bɛ se ka mun kɛ Mali kɔnɔ bilen mun b'u bolo n'u b'o jira fɛn kura jumɛn bɛ yen k'u bɛ n'o kɛ pendant 30 ans an bɛ dingɛ kɔnɔ an bɛ nin ko kelen la est-ce que u delila ka solution kelen f'i ye o maa kelenw de bɛ don gouvernement la olu de bɛ bila fɛnw na a bɛ ten an bɛ taa ɲɛ an bɛ segin kɔ an tɛ taa ɲɛ yɛrɛ an bɛ segin kɔ de don o don Amadu Konare waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a bila yan gɔngɔlaw waati sera waati sera an bɛ foli ani tɔnikɛ Buguni asahulayi a bɛ ale ye Buguninka ye min ye ayiwa Mairie Jala commune a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ale denmuso min ye Kafunɛ ye n'u k'a ma ko Funɛ a bɛ san 9 bɔɲanko la a nanikura don Bamakɔ yan i k'a dɔn a ɲɛma tununna ba kɔni ani fa u kamana guwanen bɛ i k'a dɔn den a taa yɔrɔ la a y'a hakili to a la n'i ye npogotigi ye san 9 bɔɲanko i k'a dɔn ayiwa maa farilafini don ani n ka jan dɔɔni kolomamisɛnnin o yɛrɛ don jaati don i jija i ka kunnafoni da somɔgɔw tulo kan n'i m'olu sɔrɔ radio jɛkafɔ wele i ka kunnafoni ana wele bila somɔgɔw ma u kana u ka den nɔfɛ a ɲininen bɛ Laji Sinali Tarawele fɛ Lasina Tarawele min ye ayiwa Muhamadu Tarawele ninnu sigilen bɛ Badilabugu ani Alifuseni ale bɛ ayiwa Jikɔrɔ ni Para la min ninnu bɛɛ lajɛlen Laji Mulayi balimakɛ ni Morido i k'a dɔn ayiwa u k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ayiwa e ko fɛn in ma ɲaamine bolo de a ɲininen bɛ min ye Laji Sinali Tarawele Lasina Tarawele Mahamadu Tarawele ninnu bɛ bɔ Badalabugu Alu Tarawele ale bɛ Jikɔrɔ ni Para la ninnu bɛɛ lajɛlen de b'ara k'u balimakɛ ɲini min do a ye ko Laji Mulayi Tarawele Morido a bɔra Mali kɔnɔ kabini san 1972 k'a bɛ taa Abidjan i k'a dɔn ayiwa a muso ye maliden ye u k'a ma ko Mariam muso Ivoirien muso fana b'a bolo u k'a ma ko Jami Ami Ingénie i k'a dɔn a kun fɔra k'a kɔni bɛ Abidjan préfecture la min ye Biasso préfecture n'o bɛ Kurwari i k'a dɔn Tilebulonyanfan fɛ a dɔgɔkɛw min ye alu u k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan dɔgɔkɛ in ko k'ale tun bɛ to ka taa fɛ yen min ye a fɛ yen Abidjan ka taa bɔ a ye nka Laji teri Ashi Akasi Alexandre n'o ye ayiwa baarakɛla ye Eaux et Forêts la min bɛ Bunjali kabini san 1972 i k'a dɔn ayiwa o y'a jira k'a fɔ ale ni Laji kun ye ɲɔgɔn ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson Control an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni ye min ye burapele olu bɛn'u sigi ka farikoloɲɛnajɛ ɲɛfɔ sɔrɔfanatɔw ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma inshallah an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali ji bɛ bolo kun bɛ nɛgɛ la Amadu L Konare Dabatungara wa salam